Amɛnɛba de tugura sirabakan kasara in na min waliyara Algérie lagansara da waati la gendarmerie ka fɔla bolifɛn dɔ de taara don autocar transport en commun dɔ la min bɛ Adrar ani Tamarasɛte cɛla siraw kan ka taa kilo 2000 u ni Alger jamana faaba kɔgɔdugan fanfɛla cɛla la. Algérie jamana kɛnɛya ministre Abdella Sahi taara a yɔrɔ la teliya la ka taa dɛmɛ don mɔgɔw joginenw latali la lapitanisow kɔnɔna na ministère ka fɔla. Ka fara o kan Tamarasɛte mara ɲɛmɔgɔ fɛnɛ Mohamed Boudra taara mɔgɔ joginenw lajɛ lapitaniso kɔnɔna na a kɛlen kɔrɔ ka mɔgɔ 34 minnu ni tora la olu siw latalenw na u bila yɔrɔw la Algérie agence officielle APS ka laseliw la. Algérie jamanakuntigi Abdelmajid Tebboune min bɛ taamala ni waati na Chine jamana kan kabini tɛnɛndon ye a ka dusumakasa yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ a taabolo ye ne ka tila ka sangafo kɛ mɔgɔ minnu fatura somɔgɔw ye. Sirabakan kasara nin waliyara Uturu dugu de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa kilo 20 ni Tamarasɛte kɔgɔdugan fanfɛla cɛla la marchandises bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ min bɛ jamana bayan fanfɛla na a kɔgɔdugan fanfɛla tugu ɲɔgɔn na. A yirala k'a fɔ ko autocar nin ye wuyasi kɛ autocar de ye min bɛ Algérie Sahara dugu fila tugu ɲɔgɔn na. Dugumɔgɔ dɔw ye seereya kɛ AFP ye téléphone na k'a fɔ ko autocar nin tun labɛnnen don wulili de kama dɔrɔn ayiwa ko a kɛlen kɔrɔ kɔ ka pasasew jigin Uturu ne pick-up dɔ nana dɔrɔn kana don a la ni barika ye.